février kalo tile 6 samba filani 26 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Seko ni dɔnko ni kalan ko o san ɲinanta bɛna kɛ o ye minisiriw olu ka samɛ foli senfɛ jamana ɲɛmɔgɔ a y'o o waleya ta. Fala ye min ye sɔrɔdasiw ka pankuruntigiw ye n'o ye armée de l'air ye ale ka san 50 sɔrɔli ɲɛnɛmayali baara olu kɛra. Gawokaw fɛ yen dɔgɔtɔrɔso ale minankura sɔrɔ n'o o ye opération kɛyɔrɔ 2 ye min ye Bamakɔ ya ko dɔ taari filiba kɔnɔ tuguni dɛ Fala ye. Kuranko o gɛlɛya bɛ nin waati na an sɔngɔkaw fɛ yen. Bankasi denmisɛnninw wulilen don k'u jɔ ko yaasa min ye taji a kana feere tɛ san sɔngɔ la. Aki ni cybercriminalité olu bɛ ka kunnafonidilaw la dɔnniya kɛrɛnkɛrɛnnenya sariyaw ka sariya minnu bɛna se ka nafa ɲɛ. Fala ye kafu ni FIFA ko Sidibé ka magasa ka tɛmɛ ni baara ye. Ko assemblée de bɛ kɛ kɔnɔr tɛ sigi. Jɛkulu minnu bɛ Fala ye Mali mɔgɔw bɛ muru bɛ basu kan na. Aw ko cɛ tɛ fédération fɛn ye ko mandat t'a bolo aw y'a to yen pour que ko dɔ ka se ka sigi sen kan. Maintenant sisan kafu ni FIFA dun tɛ kuma Mali gouvernement fɛ u bɛ kuma ale de fɛ. Mais n'aw tun y'a bɛɛ ci ka bɔ yen a ma ban. Ale yɛrɛ kun ka fɔ ale yɛrɛ ɲɛna sɛbɛn tɛ yɛrɛ la e ni minnu filɛ nin ye aw si sɛbɛn kun t'aw si la. A kun kuma banna o u kun tɛna fɔ ko ka nin kɛ o mais maintenant sisan mun bɛna kɛ sariya kɔrɔ minnu bɛ yen olu de bɛna labato. I y'a ye wa? Ça veut dire que u ye bavier kelen pe dɔrɔn de bɔ yen kuma yɛrɛ bɛɛ filɛ nin koyi. Sɔɔni an bɛna n'an da don la ministre Mamu Dafe ale sera Tchadikaw fana fɛ yen Fala ye. Seko ni dɔnko kibaruyaw fana b'an bolo an na dɔ fɔ olu bɛɛ lajɛlen na bi sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye. Fala ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Maa minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Bamananw fɛ yen Fala ye filen o bɛ maanifinya de ko fɔ. Filen ale bɛ wele fɛn saba la maanifin ka adamadenya kɔnɔna na Fala ye. N'i bangera u b'a fɔ min ma k'i tonso ni barajuru a bɛ kɛ filenkura de kɔnɔ yan'a ka don dugu la. Fala ye n'i ka kɔɲɔ bɛ yen kɔɲɔmuso ni kɔɲɔkɛ sen bi ko ji min na filenkura de bi san. Ala k'a n'a cɛ janya n'i ka sanga fana bɛ yen Fala ye filenkura de bi san i ka suturali baara bɛ kɛ ni o de ye. Filen kan'a ye ta fɛn lankolon tɛ dɛ Fala ye. Ponponpogolo o ni filen ti kelen ye. Bara o ni filen ti kelen ye. Wa bamananw ko Fala ye ko da min tɛ kuma o ye bara ye. Sɔgɔma in na an b'an sanna yɛlɛ. Sɔgɔma in na an b'an ɲagari Fala ye. Sɔgɔma in na an bɛ se k'a fɔ ko an b'an nisɔndiya ka da mun kan jɔyɔrɔ min bɛ an bolo bi wolomasiri taba kunda Fala ye a dogolen tɛ maa la tuguni. Mali armée ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da an fanfɛ bolo fɛ yan o tɛmɛnen kɔfɛ farafinna gun kan an ka jɔyɔrɔ 17nan Fala ye min ye farafinna tilebinfɛ bolo fɛ an ka jɔyɔrɔ min b'an bolo n'o ye 2nan ye a man ka bali maa la. Baaraba minnu kɛra ji dara sɛnɛ kan kununko Kuluba Sale la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye armée ye ale ka kimɛli baaraw hukumu kɔnɔna na bonyamasegin nana kɛ samɛ foli o kɛnɛ kan kuma dira jɔnni ma anw ko général de division Umaru Baru Jara jani na yan anw ko Baru kɛlɛtigi Fala ye a ko ka taasibila kɛ furew ye maa bɛ yen n'o fatura maa bɛ yen n'o bɛ degun kɔnɔ ko ka dugawu don kɛ min ye fura kɔrɔ bɛ se ka fin cogo min na Fala ye min ye bɔbɔkɛ ye a ko min bɛ bi Fala ye dɔ de bɛna fara o kan. Armée ka baara armée ka wulikajɔ armée ka cɛsiri a kumaw fɔli a latigɛli a ɲɛnɛbɔli a bɛɛ lajɛlen ye jamanakuntigi ye Fala ye sabula wolomasiri taba bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye ale ye. A ka kan samɛ foli la u ka jamanakuntigi fo Fala ye. Minan minnu bɛ yen bi se minnu sɔrɔlen don bi wulikajɔ minnu kɛlen don bi kuntilenna minnu sɔrɔlen don bi
baaraba minnu sigalen no bi n'a ye min fɔ général de corps d'armée Sadio Kamara ye fala ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ko k'u b'o de la tilen sabula mun na sigiyɔrɔ minnu bɛ armée ko la fala ye a bɛɛ lajɛlen ye kamankun ye n'i donna kan kɔnɔ n'i ye so ɲuman jɔlen o ye kamankuntigiba ta ye an jɔlen don ten fala ye nka nin waati in na fale bɛ ka don baara la yaasa min ye bɛɛ lajɛlen ka se ka so suturalen sɔrɔ baro jara ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan armée ye minɛn minnu sɔrɔ armée ye bamancɔni ni wale gɛlɛni minnu kɛ fala ye armée ka baara min bɛ yen n'o kɛra bi ni maaw sigilen don k'u kɔnɔ fala ye ko san 2026 bɛna kɛ sangalamati san ye fala ye sabula sanfɛ ani duguma wolomasiri tabaw yɛrɛ bɛna u kɔ da fɛnw kɔ a la ka kɛlɛkɛcɛ kuraw bɔ fɛɛrɛ kuraw k'olu sigi sen kan maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min nka jɔn ko ala fala ye min ye baara in ye a ma nɔgɔn baara nɔgɔn tɛ ko nɔgɔn tɛ maaninfinw latali maaninfinw labaloli maaninfinw lakalanni ka tila ka kɛlɛ sigi sen kan min ye baro kɛlɛtigi ye a ko k'u bɛ k'u se kɛ jamana ɲɛmaaw u tɛ jigi u la bi u tɛ jigi u la sini sabula fɛn o fɛn bɛ yen n'u y'o ɲini o ɲinina ka di u ma a ko sa ko nin waati in na a ma se olu ka fɛnw fɔ AES ko la fala ye mali sɔrɔdasiw kabini diɲɛ bisimila ye u ma wele jɛrɛ kɛnɛ ka diɲɛ tɔgɔ la k'u m'u jeniyɔrɔ fin min na baara min bɛ ka k'o hukumu kɔnɔna na ko jamanakuntigi b'o kalama yaasa ka armée sinsin ka armée taa ɲɛ maaw ka nafa sɔrɔ fala ye cɛdenw kuraw bɛna ta kan kuraw bɛna jɔ bolofara kuraw bɛna sigi min ye wulikajɔ ye a bɛna falen jamana fantan 4 fɛ sabula jamana ɲɛmaa su ni tile a tɛ da a tɛ suna a n'a ka baarakɛlaw ka taa fara Moribo Kone n'a ka ɲininikɛlaw ka fala ye womisɛnw wokunbaw ani jamanaw cɛw min ye munumunu saalo maa minnu bɛ zanni kelen na kibaruya ɲuman général de corps d'armée Moribo Kone a n'a ka baarakɛlaw fala u b'o k'o ɲini min ye Sadio Kamara ye su ni tile sɔrɔdasiw dayɛlɛlen don fɛlaw ka se ka fɔ munumunu saalo san kɔnɔ a yɛrɛ b'o kɛ wa baro kɛlɛtigi kalo o kalo ale bɛ yɔrɔ dɔ la fala ye Asimi k'u ma fala ye k'a y'u ta mɛn u k'a bila u kunna k'a fɔ sɔrɔdasiw ka sanayɛlɛ sɔrɔdasiw ka se sɔrɔ sɔrɔdasiw ka wulikajɔ fala ye k'a bɔra mali fasodenw na han jamanadenw k'olu de sɔnna ka magwan kɛ ka dimi kun ka muɲu kun ka baarakɛbaliya kun ka kurantanya kun ka degun bɛɛ lajɛlen kun ka armée ka se ka wuli k'i jɔ fala ye o de la Asimi ko min ye pankuru waati min na maaw nana bi kɔnvaw kan a ko ko ninnu ye tulonkɛkɛlaw ye sabula baara min bolodalen don wolomasiri tabaw fɛ a ye hakililajigi kɛ k'a f'u ɲɛna cɛdenw k'u bila waragolo la fala ye dugukolo in ka bon n'o ye mali jamana ye u k'a cɛ ci min ye baaraw bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min kɛlɛdagatigiw ka jigi kɛnɛ kɔnɔna fala ye fɛɛrɛ ni dabaliw ka sɔrɔ k'o de baara bɛ sen na wa min mana fara a ka zen o ye k'a fɔ cɛden kɛrɛnkɛrɛnnenw de bɛna dilan marabolo la ani an ka sirabaw kan yaasa maaw ka taa ni ka segu baaraw kɛcogo ɲuman u bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min président ko fana ko AES fana hukumu kɔnɔna fala ye ko fɛɛrɛba minnu sigira a dɔw danganimayali jinji ni sidi bɛna kɛ maa mun kan kosɛbɛ o ye anw ka sɔrɔdasiw ye nka k'an yɛrɛ fana an k'an janto an ka jamana na fala ye an bɛ ka se minnu sɔrɔ bi an k'a dɛn k'a bonya sigi min ye jamanadenw na olu ka cɛsiri n'u ka timinanja min ye jamanakuntigi ye a ko san 2026 k'o bɛna kɛ san ye se minnu sɔrɔla wulikajɔ minnu kɛra baaraba minnu kɛra dugukolo minnu sɔrɔla olu lakanali olu tɔbɔtɔli yaasa maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ cogo min na ka kɛ ni wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ye a kana dogo maa la tuguni fala ye a ka bɔ dalafɔli la bɛɛ lajɛlen k'a y'i ɲɛna i n'a fɔ segu sira bɛ ka matarafa cogo min bi kita kɔnɔna bɛ ka matarafa cogo min bi marabolo tɔw bɛɛ lajɛlen ka se ka o ɲɔgɔnna sɔrɔ basigi ni lafiya a bɛ se ka na cogo min na kununko kuluba faama sigiyɔrɔ la fala ye kumaba minnu fɔra wolomasiri tabaw u ni jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi ye u ka saamɛ kɛnɛ kan ne m'a fɔ n k'aw tɛ don wa e ye nin mɛn maa da de nin ye kado ye ka di baro kɛlɛtigi ma ko wulikajɔ ni cɛsiri ko bɔbɔkɛ k'a ka dɔ fara a kan hali bi jumadonyaba in ale lahɔrɔma kama dugutigi ni wari dafara e pase d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa
E ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita. Sidi ka numéro filɛ nin ye. Wari ci. wari sera Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda fala ye sɔgɔmada in na min ye musaka ko kuma ye an b'a daminɛ n'o ye jamana kɔnɔna na sa kunungo barosigi kɛra barosigi min kɛra ka bɛn ni mali yɛrɛ musaka min san 2026 kɔnɔna na n'a bɛna o ɲini kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye trésor ale ɲɛmaaba ye ka taa fara ministre Aluseni Sanu kan olu ye tilelafana dun kɛnɛ sigi dunanjigiso dɔ kɔnɔna na san nata in kɔnɔna na min ye mali jamana ye miliyari 1,450 a bɛna o de ɲini yaasa ka se ka baara kɛ n'o ye k'a sɔrɔ sango min ye miliyari 1,193 o de tun bɛ ka ɲini baara in bɛɛ lajɛlen kun cɛlen sa min ye Aluseni Sanu ye ale ye ɲɛfɔli kɛ an ka ciden kɛnɛ kan n'o ye Famara Berete an ka jɛ ka o lamɛn. Ani san o san an bɛ banku fara ɲɔgɔn kan ani minnu ni olu b'an dɛmɛ an ka déficit financement na n'o ye INPS, CANAM, AGEFO a n'a ɲɔgɔnna caman donc san o san ni an ye budget kɛ i b'a ye k'a fɔ dépense minnu bɛ kɛ budget kɔnɔ ani an bɛ recette minnu sɔrɔ an bɛ wari minnu dépenser ani an bɛ wari minnu ladon ni douane ni impôt ni trésor b'u ladon i b'a ye différence bɛ k'u cɛ wari dépenser ta ka ca ni wari don ta ye donc n'o kɛra an kan k'an jilaja différence min b'u cɛ ka an kan bɔ banku ma ani baaraɲɔgɔn tɔ ninnu ye minnu tɔgɔ fɔ sisan pour que u ka se ka n'an dɛmɛ pour que san kɔnɔ trésor bɛ baara min kɛ n'a bɛ fɔ a ma émission de titre donc u bɛ to ka u kan bɔ mɔgɔw ma an mago bɛ miliyari 80 nin kalo la an mago bɛ miliyari 50 nin kalo la pour que u ka se ka na an kɔkɔrɔma don an ka se ka baara kɛ o baara in ye jamanaw bɛɛ de taabolo cogoya ye parce que a bɛ fɔ mun ma ko déficit budgétaire c'est-à-dire différence min bɛ recette ni dépense cɛ mali y'a yira k'a fɔ nin san duuru in kɔnɔ dɛmɛ fɛn fɛn tun bɛ bɔ kɔfɛ ka na dɛmɛ in si ma na mais o m'a to ko san o san an bɛ ka dɔ bɔ a la ka taa fɛ ni miiri an ka déficit tun bɛ 500 de la 5 ni kɔ la bi bi in na 2025 la san 2025 mun tɛmɛna an ka o déficit an y'a lajigin fo ka kɛ 100 ani tama 5 ɲɔgɔn ye o b'a yira k'a fɔ non seulement ministère des finances ni jamana dirigeants an bɛ ka baara kɛ pour que an ka finance a ka se ka équilibrer ka ɲɛ a ka se ka taa ɲɛ parce que n'i y'a jateminɛ an ka taux de croissance n'o ye jamana ka taa ɲɛ ye ani inflation ani critère o critère bɛ n'o b'a yira k'a fɔ baara taabolo ka ɲi an y'a ye k'a fɔ o critère bɛɛ tacogo ka ɲi depuis 2020 fo bi donc halisa an mago bɛ ninnu ka dɛmɛ na donc a ka kan san o san an n'an ka a baara daminɛ an k'u fara ɲɔgɔn kan an baara ɲɔgɔn dɔ bɛ n'o ye UMOA titre ye parce que farafinna tile bi yan fan fɛ an bɛɛ bɛ CFA wari o tɔn de la o tɔn jamana 8 min b'a kɔnɔ u b'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka yɔrɔ dɔ sigi k'a fɔ a ma agence UMOA titre o agence in de bɛ baara in labɛn dɔgɔkun o dɔgɔkun kalo o kalo pour que ni jamana minnu b'a fɛ ka émission kɛ u ka se k'a kɛ donc an ye ci bila o fana directeur ma muso don a nana a yɛrɛ y'a kumakan mɛn an balimamuso kumana ka ɲa a y'a yira k'a fɔ mali bɛ engagement fɛn fɛn ta kabini 2020 fo bi an ma deli ka engagement kelen ta an ma mun bɔ a sira fɛ an ye juru fɛn fɛn ta a sara don an b'a sara a sara cogo la komi a kan ka kɛ cogo min na donc o ye fɛnw ye minnu b'a yira k'a fɔ ale kɔni bɛ a ɲini banku fɛ a b'a ɲini INPS ni AGEFO ni o baara ɲɔgɔnna ɲɔgɔn fɛ u ka an kɔkɔrɔma don pour que an bɛ ka politique min bila sen kan n'o ye mali kura ɲɛta sira ka bɛn san 2023 ma an b'a fɛ o bilali mun kɛ sen kan population an ka jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na u bɛ kɛnɛya sɔrɔ cogo min na u bɛ kalan sɔrɔ cogo min na u bɛ se ka sécurité sɔrɔ u sigida la cogo min na o bilali sen kan
an mago bɛna s'u ma u ka se k'u kan bɔ banque fana ka président ye kuma ta a yɛrɛ y'a mɛn a y'a fɔ ko vraiment olu engagélen don ka bɛna daminɛ u bɛ an kɔ cogo min na u b'an ko cogo kelen na bi donc an nisɔndiyalen kɔni don réunion kɛra ka ɲa an hakili b'a la k'a fɔ an mago bɛ miliyari 1,450 la an tɛ dɛsɛ ka sɔrɔ bolo. Ministre Aluseni Sanu ni y'ale ka laseli ka kɛ ni Mali ka wulikajɔ ye. Fala ye wolomasiri tabaw minnu ka baara bɛnnen don pankuruko ma n'o ye armée de l'air ye olu ye san 50 sɔrɔ u ka ɲɛma n'o o ye général de brigade Alu Boyi Jara ye ale ni a nɔfɛmaw kabini kunungo sa u b'o wulikajɔ la ɲɛnajɛ in ale kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnena u yɛrɛ ka jabala la base aérienne 101 kɔnɔna na Senugaw fɛ yen u taara fleur yirifeere da min ye pankurubolaw wolomasiri tabaw ka ko la minnu fatura ka taa sibila kɛ u ye jɔnjɔn juru bɛ fana tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min y'u ka dɔgɔtɔrɔso o sigili sen kan u y'o fana juru tigɛ yaasa ka se ka dɔgɔtɔrɔso kura in k'ale dayɛlɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye min ye sa armée de l'air a ka se ka dɔ fara a ka fanga n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kan ka se ka baara min kɛ min y'u ka dɔgɔtɔrɔ n'o ye colonel Abdramane Mayiga ye ale kɔni sinsin min ka dɔgɔtɔrɔso in dilali sɔrɔdasi minnu bɛ pankuru bolo olu tɔgɔla Fala ye o n'o ka kan bi sabula a bɛna n'a to min ye u ka furakɛliw olu tɔw ta tɛ kelen ye pankuru min bi Fala ye ani mobili bi o tɛ kelen ye yɔrɔ o kɔni a ma se maa ko fɔ maa ye o kuma dɔw la i bɛ ɲini t'i ye yɛrɛ pankuru binnen maa ti maa ɲini kuma dɔw la ko nka ko kuma dɔw la u bɛna ta dɔw bɛ jigin ji la han yanni ko ka ɲɛnabɔ olu bɛ pankuru yɛrɛ bila ka taa folokota yɛrɛ ye olu yɛrɛ b'u fili ni ji b'u kɛrɛfɛ u b'u jigin o la o fɛɛrɛw n'o baaraw bɛɛ lajɛlen ni hakilisigi min kan ka kɛ o hukumu kɔnɔna na ɲɛfɔli kɛr'o la min ye colonel major Mohamed Seku Sila ye ale fana ye kuma ɲɛfɔ sa ka kɛ n'u ka don in ye taasibilaw u ka sɔrɔ sa ka se ka min ye u ka pankuru minnu bɛ yen ani Prytanne ekɔlidenw ka se ka yɔrɔw fana yira olu fana na olu tun bɛ ko in kɛnɛ kan halisa armée de l'air ka san 50 in kɔnɔna na Fala ye baaraw daminɛna kabini alamisa baara daminɛ senfɛ sa yɛlɛmaba minnu kɛra u yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye subahana mansinw donni ye baaraw la Alu Boyi Jara ale y'o ɲɛfɔ maaw ye min ye maa mafalen n'u sɔrɔdasi ɲɛmaw caman kun nana o kɛnɛ kan u ka yɔrɔ minnu fana bɛ yen sa n'o ye yɔrɔbaw olu kurumo karili kumaw bɛɛ lajɛlen kɛra baara ninnu tɔ sa n y'a f'i ɲɛna cogo min na o taara kɛ Senugaw fɛ yen min ye farikolo ɲɛnajɛ ye o yera la han volley basket ani handball u y'o kɛ yaasa ka se ka don tɔ bɛɛ lajɛlen k'ale baaraw kun cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya armée de l'air Fala ye ale cɛba caman de bɛ an ka jamana kɔnɔ minnu y'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ wa nin waati in na fana belebelew fana bɛ yen mun bɛ ka baara kɛ armée de l'air ale kɔnɔna na ɲinan san jamanakuntigi y'a jira kunungo k'a bɛna kɛ seko ani kalan san ye Fala ye min ye san 2026 san 2027 kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunungo samɛfoli senfɛ jamanakuntigi y'a jira sa kuluba faama sigiyɔrɔ la k'a bɛ ɲinan san kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la seko ni dɔnko ani kalan san ye munna sabula foyi tɛ bi n'an bɛ se k'o kɛ ni seko ni dɔnko tɛ Mali yɛrɛ ko bɛɛ lajɛlen sigilen don seko ni dɔnko an ka tabiya n'an ka laada kow la Malikura ko yɛrɛ Asimi ka fɔla Fala ye k'a tɛ se ka ɲɛ fiyewu n'an m'an sinsin an ka seko ni dɔnko kan sanko baara min kɛra o baaraw olu bɛ se ka nɔnfɔn bɔ cogo min na ka dɔ far'o kan o kan ka sinsin an danbe n'an ka tabiyaw o kalanso kan n'o ye valeur minnu b'an bolo ye jamanakuntigi ka laɲini kɔnɔna Fala ye a y'a jira sa ko ni san ni san tɔ tɛna se ka kɛ kelen ye cɛsiri ni wulikajɔ kan ka kɛ denmisɛnw bɛ se ka kalan cogo min na ka min an ka adamadenya yɛrɛ u ka min a ji la kosɛbɛ an ye mun ye o ka f'u ye min bɛ bɛn an fɛ yan min tɛ bɛn an fɛ an ka tabiyaw n'an ka tarikuw k'u bɛɛ lajɛlen fasiri k'u kɛ sɛbɛn ye o sɛbɛn fana kalanni ka daminɛ kalansow kɔnɔna na o la sa minisiri min bɛ kalanko kunna ani minisiri min bɛ sanayɛlɛ kalanso kunna ka taa fara seko ni dɔnko minisiri bɛ Fala ye olu de bɛna jɛ sa ka nin san kelen in k'ale ɲɛnamayali baara kɛ kunnafonidilaw olu bɛ kalansen na Fala ye cybercriminalité ale ni Aki olu ye baro sigi daminɛ kunungo dunanjigiso dɔ la an ka jamana kɔnɔ yan baara dayɛlɛli la sa min ye Gawusu Kulubali n'o ye Bagawusu ye Aki ɲɛmaaba ale yɛrɛ tun bɛ yen procureur Dagabana Adama Kulubali ale fana tun b'a kɛnɛ ka Fala ye kunnafonidilaw ale ni kiiri tigilamaw u bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn sɔrɔ ye kunungo
diripa ale fana tun b'a kɛnɛ kan ka directeur yɛrɛ n'o ye colonel major Sulemani Danbele ye a n'a ka cɛdenw tun bɛ ka taa fara min ye kunnafonidilaw dɛmɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen kan baabu kɛnɛ kan sa min ye Bagawusu Kulubali ye a ye ɲɛfɔli kɛ sabula nin waati in na lakodɔnni ani ka fɛnw sigi sen kan kunnafonidilaw bɛ se ka bila bɔlɔ kelen kan cogo min na a y'o ɲɛfɔ a ko nin waati in na fala ye degun bɛ yen sabula bɔlɔlɔ sanfɛla la fo fɛɛrɛ ka sigi sen kan u bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min o dun tɛ taa fiyewu cybercriminalité ale progrès kɔ sabula ale jɔyɔrɔ ka bon o la kunnafonidilaw ka se k'u ta n'u bila dɔn u yɛrɛ ka lakodɔn sɛbɛn fana ka sigi sen kan sabula sariya kura minnu bɛ yen bi n'olu ma labato ka lakodɔn ka olu bila sen kan CNT fɛ a tɛ se ka lawaleya kunnafonidilaw bolo o la sako yan'o cɛ kunnafonidilaw bɛ lakodɔn ni sɛbɛn min ye n'a fɔ ma ko carte de presse yamaruya dira Aki ma ale k'o dili baaraw kɛ yanni sariya kuraw ka sigi sen kan i n'a fɔ a bɛ kɛ jamana tɔw la cogo min cybercriminalité ɲɛmaa n'o ye Dagabana Adama Kulubali ye a ko k'olu kɔni nana kalansen mun bɛ yen n'o ye sariyakisɛ min bɛ cybercriminalité sigi a ye dɔ fɔ o la kunnafonidilaw yɛrɛ ka sɛbɛn min bɛ yen n'o ye loi 2000 ye a ye dɔ fɔ o la dafali sɛbɛn minnu fana sigilen don sen kan n'o bɛ tali kɛ maanifinw ka ko bɛ se ka lakɔlɔsi cogo di bɔlɔlɔ sira fɛ Dagabana Adama a ye dɔ fɔ nin bɛɛ la fala ye min ye kamalen ye a y'a yira sa k'a fɔ bi kunnafonidilaw ka jɔyɔrɔ ye min ye a y'o fɔ k'a yira sa k'a fɔ bɛɛ lajɛlen an k'an jija an k'an jeniyɔrɔ fɛ an ka baaraw la sariya minnu bɛ yen an k'olu tɔbɔtɔ k'olu labato yaasa ko bɛ se ka ɲɛ cogo di Banjugu Dante kunnafonidilaw ka soba a ɲɛma a ko nin si tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn lamɛn kɔ ko i fala ye sariya bɛ yen o ye tiɲɛ ye sariya sigiw bɛ yen o bɛ tiɲɛ ye fɔnkɔɲɔgɔnkaw ni majɛw bɛ yen sabula kunnafonidilaw fana yamaruya dɔ dilen don olu ma ka sariya kɔnɔ nka cybercriminalité e ko ale b'o lajɛ wa sabula degun min bɛ yen bi o ye sariya ninnu bɛɛ lajɛlen ani sariya kura minnu bɛ yen n'olu ma se ka lawaleya hali bi olu ka se ka sangalama ci ɲɔgɔn na Aki président ko yan'o cɛ an ka to ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲa an ka hakilila falen-falenw kɛ min ye sariya minnu bɛ nalen n'olu sera ka lawaleya gɛlɛyaba min bɛna kɛ ka se ka k'o la a ko kibaruya jatuguntan kibaruya jugu maanifinw ka ɲɔgɔn kɔniyali baaraw fala ye ɲɛ kɔni tɛna se ka tugu o kan wa journaliste minnu fana bɛ yen fana u bɛɛ lajɛlen ye foli ni tanu kɛ nin kɛnɛ in sigili la Aki ale ni cybercriminalité ani maison de la presse fɛ ka se ka kunnafonidilaw olu ladɔnniya fala ye ko min bɛ ka dun bi an fɛ yan min ye an ka yiridenw ye min ye an ka nalafɛnw ye n'o ye su ni pomati gɔyɔ ni lemurubaw ni fɛnw ye fala ye k'an k'an kɔlɔsi dɛ sabula nin waati in na angɛrɛ minnu bɛ k'a la a angɛrɛw kɛlen don k'a dɔw bonya k'u funu wa min ye a minɛn fɛn fɛn filɛ nin ye jaba kilo kelen n'i y'a san k'a mara n'ala y'i ci ko sini sɔgɔma ko i b'a tɔ kɛ nala fala ye i bɛna sɔrɔ a finna min ye kɔnkɔnmuru ye segi ɲɛ kelen n'i y'a san fala ye n'i mana sɔrɔ i b'a sɔrɔ tumu bɛ k'o niyɔrɔ ta a la min ye supɔmɛ ye a ka bon nka n'a mɛnna a funu bɛ jigin nin bɛɛ lajɛlen ye mun ye k'an bɛ angɛrɛ minnu kɛ an ka sumanw na fala ye muso minnu bɛ nalafɛnw feereliw kɛ suguw la olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ degun sɔrɔ don o don maaw bɛna ka na f'u ye karisa n terimuso ne tun bɛ sanni kɛ fɛ fɔlɔ i kun ka fɛnw ka ɲi kosɛbɛ nka bi in na i ka supɔmɛ tɛ se ka mara i ka tomati kɛrɛfɛ ngɔyɔ kɔni n'o sera o y'o bannen ye fala ye ko kɔlɔsilaw ko ninnu bɛ ka toli cogo min ko yɛlɛma k'u tɛ ka toli an kɔnɔ fana dɛ n'a tobi cogo ma ɲɛ o la sa ko in a bɛ ka degun se dɔw ma sabula feerelikɛlaba minnu bɛ sugu kɔnɔna bi olu y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ka kiliyanbaw y'u bila koyi k'a sababuya kɛ mun ye min ye angɛrɛ ko in ye n'o bɛ don fɛnw na ale ni produit chimique maa minnu bɛ feereli kɛ bi u ko a juguyalen don kosɛbɛ u ka sɔrɔw ma sabula musow bɛna ka na woloma de wolomali u bɛ tila ni minnu fana ye cogo u bɛ tila ka na fɔ k'o fana ma ɲi fala ye ko ninnu kɔni ko angɛrɛ de ka ca u la nka maa minnu bɛ baara in ɲɛdɔn kosɛbɛ olu ko angɛrɛ tɛ ko i fala ye ko min ye fɛn ɲɛnama fagalan minnu bɛ yen n'u b'olu cɛ k'o kɛ balo ninnu na o dilantɔ k'o de kɔlɔlɔ ka bon ko n'o tɛ ko angɛrɛ fɛn minnu bɛ kɛ olu la k'olu tɛ maa fa han u tɛ supɔmɛ funu u t'a foyi nka min ye bin fagalanw ye ani fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen n'u b'olu kɛ ka se ka fɛn ninnu la kɔlɔsi fɛn ɲɛnamaw ma dɛ ko o de kɔlɔlɔ bɛ ka yɛlɛ minɛn ninnu na n'a dar'u ka i ta fila ni cɛ tigɛ o la sa feerelikɛlaba minnu b'an ka dugu kɔnɔ bi u bɛɛ lajɛlen bɛnna mun kan sa o ye k'a fɔ sɛnɛ hɔrɔn an k'o boloda nka fala ye k'o tɔnɔ de b'an bolo dɛ sɛnɛ hɔrɔn a fɛnw da ka gɛlɛ wa a tɛ se ka sa a tɛ ko an ka laadalafiniw wa u b'a fɔ k'an k'a don fala ye nka n'i taara a sayɔrɔ fana na kuma bɛ yen dɛ
aha donc sisan ko yasaw ka se ka ɲɛnabɔ ko fo warankatali de ka kɛ ani fana mina minnu filɛ nin ye fala ye n'u olu bɛ kɛ nakɔw kɔnɔna na n'u bɛ kɛ sɛnɛfɛnw na ko lisi de bɛ a la koyi a sɛbɛnnen don nin bɛ bɛn an fɛ yan nin tɛ bɛn an fɛ yan k'an k'olu fana jateminɛ ko ka se ka baara kɛ n'o ye nin waati in na n'o tɛ k'an bɛ ka fɛn minnu dun a laban a na segin ka an yɛrɛ kɛlɛ dɔgɔtɔrɔlakaw olu ko ten k'an k'an kɔlɔsi ko sabula ko kansɛri a b'o bila maa caman na min ye funubanaw ye an ɲɛ b'an bɛɛ funufununi na ta fala ye k'an t'a ɲini k'a ɲɛdɔn wa min ye farikolo ɲɛnajɛkɛbaliya fana ye k'o fana bɛ se ka ko tɔ juguya ko n'ala sɔnna ma kwaji e ko mali tɛna kwaji sɔrɔ wa sabula jɛkulu min bɛ yen n'o sinnen don ba senegali ale larawulili baara ma n'o ye OMVC fala ye olu ye a yira sa ko avril kalo nata san 2026 baara min sigira sen kan sa min ye ba senegali ye k'ale kɔnɔ fɛrɛli baaraw kɛ k'a latila ko u ye yamaruya di kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu dɔ ma baarakɛ jɛkulu dɔ ma OMVC tɔgɔ la o ka se ka baara in kɛ baara in kunfɔlɔ kɔni kan ka daminɛ avril kalo la ka ba senegali k'ale kɔnɔbɔ k'a fɛrɛ yaasa ji bɛ se ka tɛmɛ cogo min na ani jɔyɔrɔw k'olu kɛ kuruntigiw ni batotigiw ye fala ye k'o bɛna n'a to fo bɛ ni nufu bɔ fo an bɛ dedikaw fɛ yen kayi mara la sefa wari miliyari 7 a n'a kunkanfɛ k'o de kan ka sɔrɔ yaasa ka se ka baara in kɛ mali ale bɛ se ka kwaji sɔrɔ cogo min kunnafoni a bɔra u ka jɛrɛ ale 78 kɛnɛ kan min kɛra janvier kalo tile 30 ani tile 31 OMVC ale ka jɛrɛ jɛkulu o kɛnɛ don fala ye an bɛ to bakankun kan hali bi min ye bamako yan u b'a fɔ min ma ko pɔn de martiri balabugu pɔn kunna sini ko kamalen dɔ nɛgɛ kanɲɛ 21 ale kɔni nana sa ko a tɔgɔ ye Kasimu Jara si ye san 29 jagokɛla don a furulen den 4 b'a bolo a sigiyɔrɔ bɛnnen don Maɲanbugu ma k'a nana pɔn de martiri la fala ye k'i ka moto jɔ saki min b'a kɔ la k'o dulon o la k'i wuli ka se k'i suru ji la ye ten wa min ye maa kofɔlen ye kabini o don o bɛ k'a ɲini fo kununko alamisa ka se lazara waati ma kojugu kɛlɛba n'o ye bamananden Isaka Kulubali ye ale ka fasirila a ko o de kɛlen don bi kamalen ka moto a n'an bɛ ka bololaminɛw olu kɔni bɛ primaire arrondissement polisiso maaw bolo sabula balabugu pɔn a bɛ olu de ka yamaruya kɔnɔna na nka min ye kamalen ye a foto n'a ja minnu bɛ yen fala ye ko a somɔgɔw bɛ k'a ɲini hali bi ba kanko ni ba kɔnɔna ani ba bolow bɛɛ lajɛlen fɛ ka welelumada ni maa min sera ka nin ye nin kɔni bɛ taa ye kuma o kuma ba est ce que n yɛrɛ ye min ye jilasu a kuma ka ca dɛ a k'a yera a su yera ayi boso kɔni ti dɛsɛ o mɛmɛta ninnu n'olu ka baara de ye ayiwa n'ala sɔnna a ma su in na an na segin a ko ka bamananden Isaka Kulubali fɛ kojugu kɛlɛba fala ye Kuluba faama sigiyɔrɔ la kununko min ye premier ministre n'a ka ministre fala ye olu ka samɛ foli tun bɛ yen kɛnɛ in de ka jamanakuntigi y'a jira sa k'a fɔ ko Mali kura ɲɛtaa kura ka bɛn san 2063 ma o n'o fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min na ka kɛ kuntalajan ye san 2024 ka taa se san 2033 ma k'o la sa ko seko ni dɔnko ni kalan ko k'o don ba la jɛrɛ in senfɛ min ye premier ministre ye ale de ye samɛ foli kɛ gouvernement bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la salongo kɛra bɛn ni basigi ni cɛsiri min ye wulikajɔ baaraba minnu kɛra sa k'a daminɛ kabini gouvernement kalifara ale la novembre kalo tile 21 san 2024 fo kana se kununko ma a ye jira ko sɛnɛ kan baara minnu sera ka sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya wolomasiri tabaw ka gun kan kalanko seko ni dɔnko ani baaraba minnu kɛra a y'olu bɛɛ lajɛlen fo sɔrɔkota na sira fɛ premier ministre sinsin min kan sa malidenw ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ sɛnɛko bololabaaraw olu yiriwali ale ni kuranko ni tajiko fala ye a y'a yira sa k'a fɔ ko administration n'o y'an ka faso cakɛ baarakɛyɔrɔw ye k'olu bilalen don bɔlɔlɔ sira kan bi yaasa ka se ka dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ baara in kɔni ma nɔgɔ ko nka k'an bɛ ka taa n'a ye dɔɔni premier ministre y'a yira sa k'a fɔ ko kalan k'o sigi sen kan ka bololabaara fana sigi sen kan maanifin ka se ka dɔ sɔrɔ u yɛrɛ ka baara la fala ye ko u y'olu ka ko sinsin yɔrɔ ye san nata in kɔnɔna na jamanakuntigi y'u fo k'u waleɲuman dɔn baaraba ni kuntilenna mun dira u ma sa kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɛn Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma a n'a fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen o lawaleyali k'u ka o kurakuraya fala ye kalanko seko ni dɔnko ni kalan
ko ɲinan samna na ko ye asimi y'a ɲinu fɛ fana cɛsiri ni timinanja tilennenya ni laadiriya fala ye baara kɛcogo ɲuman u yɛrɛ k'u jija u ka kɛ maa ye maa min bɛ se ka kɛ misɛli y'u ka minisiriso kɔnɔna na malidenw ka kuntilennabaw k'olu ta k'o k'u ka hakilina ye min ye malidenw ye u k'u lamɛn o la sa kalan ale ta nasira fɛ marabolow kɔnɔna na togodaw kɔnɔna na gaw kɔnɔna na kɛnyɛrɛye tigilamaw yiriwalikɛlaw ko k'u bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a jira k'a fɔ ko ɲinan san seko ni dɔnko ni kalan k'a bɛna sigi o de kan yaasa ni gouvernement bɛ se ka baara kɛ cogo min seko ni dɔnko ye baara min kɛra salongo fala ye o nɔnfɔnbaw k'o tɔ bɛɛ lajɛlen na to sen na jamanakuntigi ka sɔrɔ ka samɛ foli kɛ u ye yaasa u ni maa minnu bɛ baara kɛ cɛfɔ ni kanbɛn ala ka o sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ ni ala sɔnna a ma bi cour d'appel kɔnɔna na kiiri kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don sen kan paramount ale ni embrayer n'o ye wolomasiri tabaw ka minɛnko ye fala ye kiiri jaabi a bɛ di bi an ka kunnafoni ɲɔgɔn n'o ye yusufu sisogo ye ni ale yɛrɛ ye directeur de publication ye kunnafoni gafela n'a bɛ fɔ o ma ko alternance kunun ko cybercriminalité maaw k'u ye ale bila ka taa bamako kasobonbala fala ye maa kofɔlen jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ kunnafoni gafetigilaw olu ka tɔn jɛkulu n'o ye ASEP ye olu ye ɲɛfɔli kɛ ko in na kunun ko u y'a yira sa k'a fɔ k'u ka kɛ n'u ka kibaruya sɔrɔlenw ye min ye yusufu sisogo ye a ka gafe kɔnɔ ntɛnɛn tɛmɛnen n'o bɔra n'o bɛnna a ka gafe bɔko 200 ma ka bɛn février kalo tile 2 ma fala ye k'a ye sɛbɛn dɔ de kɛ sa sɛbɛn min na u y'a yira sa k'a ye kibaruya di kibaruya minnu tɛ kibaruya jɛlenw ye min ye jamana ye a ye dansigi kɛ jamana yɛrɛ la kosɛbɛ jamana wɛrɛ ma k'a da sera o ma o la sa min ye ASEP ka kunun ko bataki la fala ye ko dɛmɛ kunnafonidilaw ani kunnafoni sɛbɛnnaw u k'aw ta k'o ɲɛsin alternance ale directeur de publication ma a ka kiiri ni ala sɔnna a ma o bɛna kɛ mars kalo ale tile 9 bamako yan cybercriminalité ale jabala kɔnɔna na sigida 4nan na fala ye mamutu ture ni ale faso ka baarakɛla ye ni mairie yɛrɛ secrétaire général don k'ale ka tɛmɛ ni baaraw ye délégation spéciale min tun bɛ n'o tun bɛ Mane Saga bolo ko délégation spéciale ka baara sera a kuncɛyɔrɔ sabula délégation spéciale kalo 6 siɲɛ 2 don fala ye n'i kɔni ye san 1 sɔrɔ dɔrɔn o y'o 11 fini 11 tu k'a ye nɔnɔ turekɛ fɛ ale ka tɛmɛ ni baaraw ye yanni délégation spéciale kura wɛrɛ ka sigi sigida 4 na ale kɔnɔna na Bamako gouverneur ale de sɛbɛn in fasiri kabini février kalo ale tile 4 baaraba min bɛ sen na Bamako kɔnɔna na n'o ye siraba dilan ye fala ye baara min kun jɔra siraba 27nan kan Bamako Kulukoro k'a daminɛna tuguni chinois ka baarakɛ jɛkulu min bɛ n'o ye COVEC ye ale ni EGK ko baara in bɛ olu de bolo min ye baara la kɔlɔsibaw ye sa ka ɲɛsin minisiriso min yɛrɛ bɛ an ka sirabako kunna o ka direction bɛ n'o bɛ sira yɛrɛ kunna ale taara kununko kɛnɛ kan ka taa lajɛ baara bɛ cogo min u y'a yira sa k'a fɔ ko kununko k'u y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya tun bɛ yen yɔrɔ dɔw la o degun k'olu bɛna na wuli k'a daminɛ sa min ye Grand Hôtel la fala ye o rond-point na ka na se fo 3e arrondissement ma baarabaw olu bɛna na kɛ yen so dɔw bɛna na ci yɔrɔ dɔw bɛna na lawuli min ye goudron yɛrɛ baara fanba bɛna na kɛ yen ko waati min na baara bɛ jɔ ni chinois kun ye 5 don fiɲɛ na fala ye ka na se nin waati ma sa ko baara 100 sarada la 24 buruburu 45 ko a b'o o de la nin waati in na ko yaala sa a ka se ka teliya sa min ye minisiriso directeur ye a ko k'o yɛrɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ a ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na nsen jɔli kana ye a la fo ka taa a baara ale kun cɛ nin yɔrɔ jɔli fala ye Kulukorokaw caman kun sera a ma yan kuma maa minnu bɛ Kulukoro sira kan gɔngɔn a kun y'u minnu fa o aw ko ten ko tajiko de y'a kɛ e yɛrɛ kun n bilennen bɛ s'a ma yan kuma bɛɛ f'an k'i gɔngɔnw b'i la kuma min i bɛ sɔrɔ ka a kun ma nɔgɔn dɛ fala ye an bɛ taa Jalafara ye commune ye min bɛ Sajola marabolo kɔnɔna na min ye Kayi ale région o commune y'o ye a n'o cercle bi na Jalafara commune kalifalen don maa min na o ye Seydou Sakɔ ye Seydou Sakɔ ale ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiriw ko min ye Jalafara ye ko k'a kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min bɛ sanga yɔrɔ tɔw la fala ye tiɲɛ don togodala commune don nka u b'a fɛ k'a kɛ yɛrɛmarakafo yɛrɛ ye koyi baaraba minnu bɛ yen n'o y'a sɔrɔ mairie yɛrɛ kɔnɔna commune kɔnɔna fala ye mairie jɔyɔrɔ kun tɛ se ka lajɛ u y'o yɛlɛma k'o dilan fo ka o ɲɛ o baara minnu kɛr'u fɛ ka jibondow fana di ka baarabaw sigi sen kan min ye Jalafara yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ cogo min na sabula balo bɛ yen cogo min na baganmara fana bɛ yen nka sanubɔ fana bɛ a la fala ye yiriwali baaraw ka se ka kɛ jamana fanfɛ dɔw la dɔw tun ma ji ye u ɲɛna fiyewu Seydou Sakɔ n'a ka cɛ dɔw ye wuli ka jɔ kɛ
jɛkulu min bɛ yen ko jeune premier olu ye bonyamasegin k'a ye an k'o jaw lajɛ. wale ɲuman dɔ ni bonyamasegin ka ɲɛsin jamanadenw ma minnu jɔyɔrɔ bonyana fasojɔ ani fasokanu na sira la ka ɲɛsin u fa jamana ma ni kɛbaara ɲumanw ye bolo bɛ se ka ɲɛsin minnu ma o de hukumu kɔnɔna la sifinjɛkuluba min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a lakodɔnnen don jamana ɲɛmaaw fɛ kosɛbɛ association des jeunes premiers du Mali olu y'u ka taama bere ta ni ka u ɲɛsin Kayi mara kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sajola cercle kɔnɔ kominiba min bɛ n'o ye Jalafara komini ye ka taa nin sigida kɔfɔlɔ in mɛri n'o ye Seydou Sakɔ ye ka bonyamasegin kɛ a ye ni ka waleɲuman dɔn ni jɔnjɔnw caman ye ntɛnɛn don ka bɛn desanburu kalo tile 8 ma san 2025 Jalafarakaw bɔra ka caya ko kɔnɔkulu ka jeune premier ka délégation ba kunbɛn ni ka u bisimila bonya ni karama ani bɛrɛbɛrɛ ko ɲuman kɔnɔna la sɔgɔmanɛgɛ kaɲa 10 waati jama bɔra ka caya ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ Jalafara mairie lajɛkɛsoba kɔnɔna la k'a daminɛ Sajola préfet la Amadu Kasogɛ Jalafara sous préfet finitigilakaw ka fara monsieur le maire Seydou Sakɔ n'a ka conseillers fo ka taa se a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma Jalafara commune dugutigiw a sigida maa ɲɛmaw ka fara ladalatigiw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw kan fo ka taa se musow ni sifinnakaw bɛɛ lajɛlen ma nin bɛɛ lajɛlen kɛra jamakuluba kelen ye ka se ka nin baara ɲuman in seereya association des jeunes premiers AJPM du Mali a maa ɲɛma Lasini Jara u ye jɔnjɔn minnu dilan walasa ka na di Jalafara maire ma kɛra nisɔndiya ni kunnawolo belebeleba ye Jalafarakaw ma sabula ka d'a kan seereyaliw ye a jira k'a fɔ Jalafara sigi ni sisan cɛ u ka maire ye baara min kɛ a ɲɔgɔnko ma deli ka kɛ fɔlɔ wa n'i ye jamana in yɛrɛ ta k'a lajɛ Mali kominiw bɛɛ lajɛlen la Jalafara komini a bɛ kɛ misaliya ye min ye baarabaw kɛ a ka sigida la ɲɛtaga ni yiriwa nasiraw la baara hakilina de y'an bila a la parce que ni ye Jalafara ta k'a lajɛ a bɛ Kayi région fɛ a bɛ Sajola cercle fɛ bon n'i y'a ta k'a lajɛ Jalafara maire n'o ye Seydou Sakɔ ye a ye baara kɛ n'i donna Jalafara donda la i b'a dɔn ko maire baarakɛla don mun y'anw se yan a ye école jɔ ka dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka lampadaires di dugu ma ka ji di dugu ma ka dugu dɛmɛ kɛnɛya taabolo la ka kaburudenw kori Ala y'a d'anw ma a bɛ jɔnjɔnikun di bɔ ka encourager a ka baara la Seydou bɛna mairie kɔnɔ donni kama bâtiment fitinin dɔ de tun bɛ mairie bolo mais a ye baara kɛ mairie la ka mairie kori ka mairie jɔ k'a kɛ étage u ka salle de conférence yɛrɛ a ɲɔgɔn ka dɔgɔ hali Bamako mairie kɔnɔla la bon n'i y'a ta k'a lajɛ maire caman bɛ yen bi a n'a ka population tɛ ɲɔgɔn kan fɔ ani dugu jeunesse tɛ ɲɔgɔn kan fɔ mais jeunesse yɛrɛ ba ale dɛmɛ a kungo la o b'a yira maire n'a ka jeunesse bɛ ɲɔgɔn fɛ maire n'a ka dugu bɛ ɲɔgɔn fɛ n'i donna Jalafara kɔnɔ bi lampadaires bɛ fan bɛɛ fɛ an nana médaille d'a ma a ka mairie kɔnɔ médaille de mérite ani attestation de reconnaissance ani grand patriote an y'olu de d'a ma bi k'a fɔ k'a ka jija ko kɛlen ye 9 ye kɛbalen ye 9 ye mun b'a ɲɛ n'o kan ka baara o de ka ca dugu ye danaya d'a kan cogo min a fana ka to dugu kɔrɔ jigiya ye ka baara mun kalifara la k'a kɛ fo ka taa kun cɛ an bɛ maire fo a ka kɛlenw na an ka foli bɛɛ bɛɛ ye nin baara min kɛra tɛ a b'an kɛ n tɛ yen o n tɛ tɔgɔ bɛ fɔ la mais a kɛta jɔn ye a kɛta Jalafaralen ye a kɛta na jeunesse communale ye a kɛta na bureau communal ye a kɛta na conseil communal ye nin di tan bele ma i man di Seydou Sakɔ kilima de parce que Ala kan kisa ma ni n ka tɔgɔ tiɲa soto jante ou bien ni n ka tɔgɔ kuruɲa soto albesi hamal kungo la ni tɔgɔ ɲuman nata maire kilin tɛ o donc ni o hero nata ni tɔgɔ kilin tati ça veut dire que n tɛ fɛn ne kalama ni na adjoint bele muinti mais da indi ta jambi Jalafarale ma Jalafara dɔrɔn tɛ dɛ an ka Jalafara commune dugu 30 ani dugu 9 ni n'a ta ye ɲɔgɔn bonya kɛ n tɛ na wolodugu dɔn vraiment n tɛ mɛ foyi sɔrɔ na ka fɛ donc vraiment na kɔntɔ dɔ bɛ yen mairie de ye jeunesse partenaire fɔlɔ ye bon monsieur le maire dun bɛɛ b'a dɔn a bɛ baara min na jamana in kɔnɔ a bɛ baara min na surtout anw denmisɛnninw an wulila fɛn fɛn na an n'a bɛ wuli an ka Carrefour des Jeunes bɛ chantier la mɔgɔ fɔlɔ min y'an dɛmɛ pour que an ka se ka baara daminɛ o kɛra monsieur le maire de ye ici ka se k'an filɛ yɔrɔ min na a bɛ k'an dɛmɛ hali bi pour que walasa yen bɛ se ka jɔ cogo min na k'a ban donc ni bi ni mɔgɔ nana ka jɔnjɔn di o ma donc anw bɛna k'o seereya de k'a dɔn k'a fɔ u ma fili u y'a di a dibaga ma anw kontannen don bi kosɛbɛ jɔnjɔn in a man di monsieur le maire ma a dira anw bɛɛ de ma maire la kumbo bɛɛ mɛ fɔ banno ani y'a baara kɛ ɲɔgɔn don halisa n tɛ bɛ duwawu min kɛla ala ka commune ta fango di an na baara kɛ ɲɔgɔn ma nin bɛɛ da yi nin ka
boti nin kanna kala banti jama fen nata ala ka be nyima segi ko Aiwa na bɔra jalafaram ta kolongokaw fe ko ekɔl karamɔgɔw bamanjɔle kɛbaw kɔni kɛlen no ka jatigɛ bonya olu fe masina mara la ni waati na u ye a yira sa k'a fɔ k'u kɔni ye welewele da kɛ k'a yira k'u ka kalan jɔ pewu kibaruya in sɔrɔla duguden minnu fɛ sa olu yɛrɛ ko k'olu yɛrɛ fana jɔrɔlen don min ye marabolo in kɔnɔna na basigi tɛ nin waati na maa minnu ye kibaruya di u y'a yira sa k'a fɔ ko nin wulikajɔ ni nin bagabagali min filɛ nin fala ye jɛkulu marafatigiw fɛ ko a kɔni kɛlen don ka siran dɔ bi kosɛbɛ Togolo kura nayo ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sabula a yira k'a fɔ min ye bamanjɔle ni wawalekɛba ninnu ye u ka wulikajɔ barika ka bon ye u ye kangari minnu da fɔlɔ ani u ye waleya minnu kɛ fɔlɔ ko olu jugara kosɛbɛ masina yɛrɛ marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen kalanso caman bɛ yen n'o ye Togolo kura ni nayo ye olu bɛɛ lajɛlen bin taara kɛ olu ka tiɲɛniw kɛ a yɔrɔw la kosɛbɛ bamanjɔle ni wawalekɛbaw fɛ o waleya ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen y'a to sa dugudenw olu k'u yɛrɛ minɛ nin waati na kuma tɛ welelemada min taara ka ɲɛsin ekɔli karamɔgɔw ma a marabolo kɔnɔna na Gawo ale ni Ansɔngɔ ni ɲɔgɔn cɛ juguta mobili fitinin ni 4 u y'olu kɔnɔmaw kɔni minnu tun bɛ ka taa Gawo olu jɔ k'u bolominɛw b'u bolo jɛkulu marafatigi la kodɔnbali dɔw fɛ kuna sini ko a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 13 waati waleya in kɔni kɛra dugutigi min na sa o ye ko bɛ ye ale bɛ Gaboro komini kɔnɔna na kilomɛtiri 35 o de b'a ni Gawo dugu kɔnɔna cɛ maa ni ma to waleya in senfɛ maa ma jogi nka u taara n'an bolominɛw ye fala ye k'an fililen to yen kɔni Gawo dɔgɔtɔrɔso ale ye min ye operelikɛyɔrɔ kura sɔrɔ Amagu Mulayi Ture ni dɔgɔtɔrɔso in tɔgɔ dalen no la fala ye u y'a yira sa ko minɛn kura ninnu sa n'o ye operelikɛyɔrɔ 2 ye CICR Croix-Rouge ale de y'o baaraw kɛ Croix-Rouge kelen in ale de fana tun ye fɛɛrɛ sigi sen kan ka panneau solaire fana di a kɔni kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ bi sa min ye maaw opéré yɔrɔ o bɛ se ka kɛ cogo min na ani dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ maaw minɛli ni maaw la kɔlɔsili ani maaw la tɔbɔtɔli bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na adamadenya hakɛw olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na saniya ko ta nasira fɛ ale ni furakɛli ko ta nasira fɛ CICR Gawokaw u y'a yira sa k'u bɛ ninnu fo kosɛbɛ nin baara in na Ansɔngɔkaw y'a yira ko kuranko dɛsɛ bɛ olu fɛ yen fala ye olu ka kuran bɛ sɔrɔ min fɛ n'o y'u ka énergie ye ko k'a taji ma ban wa kurantigɛ kɔni nin y'a daminɛlen ye olu dun bɛ ka taa sunkalo la u y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ sen na u ka énergie maaw fɛ yaasa sunkalo in u ka n'o kɛ kurankontanya la Bankasikaw olu fɛ yen u y'a yira ko min ye numulakaw ka baara gɛlɛyalen no bi maa minnu bɛ kolon dilan ka kolonkalanw dilan fala ye n'olu ka baara bɛnnen no ma u bɛ taa tu kɔnɔ ka taa yiri de tigɛ ka na kɛ o ye tu kɔnɔ ta o ma nɔgɔn bi k'a sababuya kɛ basigibaliya ye maaw dun caman kɛlen no ka welelemada bila o ma sunkalo ɲɛkɔrɔla in na n ka furu bɛ n den ka furu bɛ an mago bɛ kolon na an mago bɛ kolonkalan na fala ye k'a don furuminɛnw kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko nin fɛn ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bilama dilanni gɛlɛyalen no kosɛbɛ min ye minɛn ninnu ye olu yɛrɛ kɔni tun bɛ sɔrɔ sa min ye minɛn minnu filɛ nin u tun bɛ sɔrɔ 8,000 ka taa se 10,000 ma nka bi na ko yiri sɔrɔbaliya kɛlen no k'a sɔngɔ gɛlɛya kosɛbɛ Kayikaw fɛ yen malidenko ka welewelemada kɛ maaw bɛ se ka don o la cogo min o baaraw sigilen no sen kan Kayikaw fɛ yen laɲini kɛra sa jɛrɛ belebeleba senfɛ Kayi kunnasini ko min ye gouverneur ye a n'a ka maaw ka se ka malidenko in k'a ɲɛfɔ u ye minisiriso min sigilen no bɛn ni kɛnɛya cɛfɔ ni kanbɛ kama ale de kɛlen no sa ka nin fɛɛrɛ in sigi sen kan Bankas sifinnakaw ye wuli ka jɔ kɛ ko yaasa taji ale sɔngɔ kana yɛlɛ cogoya si la o la sa dugudenw kɔni bɛ ka munumunu salo kɛ taji feere yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na u ka dugu kɔnɔ yaasa ka se ka lakɔlɔsi kɛ sɔngɔ kana gɛlɛ o la sa baara ninnu y'olu daminɛ nin kalo in tile 4 ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'o ye taji feerelaw ye denmisɛnw ko mankan t'a la fala ye sɔngɔ min fɔra ni taji nana a ka feere o la bɛɛ lajɛlen ka sɔngɔw olu bato Kulukorokaw fɛ sefa wari 10,000,000 na kunkanfɛn o de sera ka sɔrɔ sɛbɛnw ɲinini na Kulukoro mairie kɔnɔna na fala ye min ye sango ye n'o ye san 2025 ye Kulukorokaw kɛlen ka kimɛli kɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira sa k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ taa furu sɛbɛnw ta denwolo sɛbɛnw ale ni sɛbɛn wɛrɛw ni a b'a fɔ min ma ko ka sɛbɛnw légaliser yaasa ka se ka u don bɛrɛ la i ka se ka t'i ka baara ɲini kɛ n'a ye cogo min na ko musaka bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan wari min sɔrɔl'o la o de kɛra sɛbɛn wari 1,000,000 ye mairilakaw u y'o fɔ u ka bataki dɔ ale kɔnɔna na seko ni dɔnko jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sigi sa o sa n'a sago 7nan ye nin Kucalakaw fɛ fekaki ale daminɛna ntɛnɛn tɛmɛnen baara in bɛ ka kɛ Kulukoro dulati kɛrɛn na sa seko ni dɔnko ni denmisɛnninw ni fasoden ɲumanya waleya Mali bɛnnen kɔnɔna na baara bɛ tali kɛ o dakun kan
kɛnɛ ale min ye a foire kɛnɛ ye fala ye maa caman nalen no ka na i ka minɛnw bila o kan feerelikɛlaw ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bayɛlɛmaliw kɛ min ye concert ye olu fana bɛna k'a la dɔgɔkun kelen baara in bɛna to senna nka dayɛlɛliba yɛrɛ o ye bi jumadonya in ye minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna n'o ye mamu dafe dɔnkɛla minnu b'an fɛ yan n'o ye lasini kone n'a ka maaw ye a y'olu bisimila kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa maa kofɔlen ninnu ni minisiri ye ɲɔgɔn ye ka hakilina falen-falenw kɛ u ka baara taabolo la ani baaraba minnu bɛna sigi sen kan sɛbɛn b'u bolo sa u y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna se k'o fana sigi sen kan ani k'a ɲini minisiri fɛ olu ka tɔn u bɛ se ka don avoc la cogo min n'o ye assurance obligatoire culture ye olu fana sen ka don la i n'a fɔ tɔw sen bɛ se ka don a la cogo min na i n'a fɔ jɛkulu tɔ minnu bɛ yen minisiri kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u ka sɛbɛnbaw a ye faamuyali kɛ o la ni ala n'a kɛra sɔnna a ma baaraw na kɛ yaasa u ka laɲiniw dɔw bɛ se ka sabati cogo min na seko ni dɔnko dɔn ale dɔnyɔrɔ ka bɔ a la kosɛbɛ minisiri mamu dafe ale sera nin waati in na sa cadikaw fɛ yen fala ye cadi olu ka fɛɛrɛ kɛnɛ belebeleba dɔ bɛna sigi n'o ye tako 7nan ye festival de culture saharienne n'o ye cɛncɛnfuga jamanaw ka seko ni dɔnko kɛnɛ ye baara in bɛ daminɛ sini n'o ye février kalo tile 7 ye ka taa bila tile 13 la a bɛ kɛ amajaraskaw fɛ yen min ye u ka dugu ale fa kɔnɔna dɔ don fala ye a yira sa k'a fɔ k'u ka premier ministre an'u ka fanga ɲɛma jamanakuntigi ni fanga ɲɛma ale de kɔni y'a yira sa ko min ye mamu dafe a ka taa nin kɛnɛ kan mamu dafe selen ye fala ye a kunbɛra a jɛɲɔgɔnkɛ min bɛ yen n'o bɛ kunnafoni di min ye bɔlɔlɔ baaraw ni digitalisation ka taa se mara kamabɔli baaraw ma Bukari Michel ale de ye minisiri bisimila ka taa se an yɛrɛ ka lasigiden min bɛ yen n'o ye Buguri Jatigi Jara ye olu bɛɛ lajɛlen nana ka na minisiri kunbɛn k'a yira sa k'a fɔ bɛn min bɛ Mali ale ni Chad ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛna k'a sinsiri sira ye jɛrɛ kɛnɛ ye fala ye min ye cadikaw ye a ko nuhun donna kabini fɛsipako kɛnɛ kan sabula fɛsipako la Chad ale tun y'a ɲini Mali fɛ an ka taa u fɛ seko ni dɔnko humu kɔnɔna na o mɔnɔbɔli o de ye nin ye minisiri Mamu Dafe ka tagali kɛnɛ kan farikolo ɲɛnajɛ ko ta nasira fɛ fala ye FIFA ale ni kafu an kun sigilen don k'u ka sɛbɛn min kɔnɔ u y'u ka sɛbɛn bila ka na fala ye u ko ko min ye Sidibe ka ye Magasa ye fédération secrétaire général ko ale ka tɛmɛ ni baara ye yamaruya dira a ma ko kɔnɔri tɛ sigi fala ye ka kɛ ni fédération ka sɛbɛnw ye min ye secrétaire général n'o ye Sidibe ka ye Magasa ye ale de kan ka assemblée générale extraordinaire ni kalata bɛ kɛ a la ale kan ka o sigi sen kan nka min ye FIFA ni CAF ye olu bɛna n'a dɛmɛ o baara la a y'a yira k'a fɔ fana sɛbɛn in kɔnɔna fala ye comité exécutif maaw kɛlen ka walan sɛbɛn janvier kalo kɔnɔna na FIFA a ko ko a y'a ye k'a fɔ ko jɔyɔrɔ tɛ olu bolo tuguni yaasa farikolo ɲɛnajɛ ka se ka ɲɛnabɔli baaraw kan ka se ka kɛ Mali kɔnɔ nin waati in na ko secrétaire général k'a ka tɛmɛ ni baaraw ye fala ye a ka kɛnɛ labɛn ni sɛbɛn ye sɛbɛn bɛna to kalata bɛna sigi sen kan o fana bɛna wolo mun na min ye comité exécutif kura sigili san 4 natɔ in na commission minnu bɛ yen n'o ye fédération ka jɛkulu baarakɛlaw ye fala ye o commission ko k'olu bɛɛ lajɛlen t'u nɔ na sabula sariya minnu tara novembre kalo tile 15 san 2025 k'o sariya b'o to FIFA y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wariko ta fanfɛla ye u nana sɛgɛsɛgɛli kɛ o la k'o bɛrɛ dɔn k'o sigi sen kelen kan n'ala sɔnna a ma fala ye an na babu sigi nin ko in kan sabula a kɛra tɔ binna nugula ye maliyɛnw kun sigilen don ka mun kɔnɔ ko ka falenba kɛ ka yɛlɛma kɛ ka fédération textiw falen mais an taatɔ filɛ sira min fɛ nin ye o t'o sira ye dɛ fala ye fédération démissionnera don min a fɔra ko fédération secrétaire général a kun ko k'a bɛ nin de assemblée générale convoqué k'a kan'a kɛ munna ko sɛbɛn tɛ min b'a yira k'a fɔ ko a ye secrétaire général ye fala ye a dun tora a nɔ na a bɛ ka baara kɛ mun de bɛ yen sisan baara bɛ ka kɛ fédération kɔnɔ na fédération wari bɛ ka bɔ min balontan minnu bɛ ka kɛ wari bɛ ka bɔ min ni n'ale min filɛ nin fɔ nin assemblée générale min natɔ don a bɛ nana sigi sen kan ni ale de ka yamaruya ani sɛbɛn kɔrɔ minnu bɛ yen k'a sɔrɔ o sɛbɛn in yɛrɛ de kɛlɛ yɛrɛ ye fédération yɛrɛ kɔnɔ bi fala ye an bɛ dugawu kɛ komi assemblée fana ye kɛnɛ ye kɛnɛ min don texte bɛ se ka falen yɛlɛma bɛ se ka don sɛbɛnw na ni mɔgɔw nana parce que ni bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen k'a fɔ ko nin sɛbɛn in k'a lajɛ nka min sɛbɛnnen don FIFA fɛ fala ye sɛbɛn falen ni sɛbɛn t'a la dɛ parce que a fɔra ko ka taa kalata de kɛ assemblée générale extraordinaire élective sariya sɛbɛn c'est comme ça u ye bavier kelen dɔrɔn de bɔ a la ligiw ni clubw ni n ye jɛkulu minnu f'i ɲɛna olu bɛ taa ɲɔgɔn ye tuguni
sɛbɛn minnu bɛ yen ka maaw sigi o sɛbɛn olu kan maaw k'u sigilen don yɛlɛma min na falen min ka don yɛlɛma min ka kɛ min ye maa bɛ bɛɛ da bɛ se ka don a la cogo min o tɛ sɔrɔ ka nin sɛbɛn ninnu kɔni to yen laɲiniba min bɛ yen n'o bɛ jamanadenw fɛ kosɛbɛ o tɛ sɔrɔ ka nin sɛbɛn ninnu fana to yen wa o tɛna se ka latɛmɛ FIFA ni CAF ye min fɔ tancogo la fo ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ sera ka wuli k'u jɔ ka fɛɛrɛ kura tigɛ ala ka hakili ɲuman d'an ma n'ala sɔnna a ma an na baabu sigi a kan ka ɲɛfɔli kɛ maa minnu b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ fala ye u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ maaw ye a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sɔrɔ ɲuman kan ye ala ka juma timɛko ɲuman n'a ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni